i da magara la sinago ye mobile climatisé diyan kuma mina u ye wele ko nga fara sinayo la ngonti fara la ni kuma inti plateau la kuma yi d'accord ay ni yorone aransire kanya ne tugule fle bozo karamo min ko ne karamo sinayo ye nyuma na nyuma sababu telema masaya ani ko laba billahi el ali el azim kelmi sambe tanda dinga kono karamo do so la kan wele munu min songware la ko karsa fara ni cheina dana mogote ne ti fe ki ni karamo ke ngo ke kla kaye ne dala mandine ni kala qur'anena Allah kasro nyire de fine bi isansi ke nga moto la ka ta karamo ke ka tike ka nda dugumai mais ay wele ikra dien baraw baralay sugunjela do ngani nya afla ka barala na ya ngani nya abi bonya ka temeni beka wa ambado fenandele mala abi bonya ka temeni beka mo sola kan wele fo sono fara karamo sinayo kola atoyi abi ka afficher niye nta fe bi nta fe shini ngunyiga kuma me ngono ya bane chien flana nana tuni o sewno kelenga afora ko ne ga fara karamo kimina ko ti mo nyana mai o karamo ke ni jolome na ga malobi afora ko ne ga fara karamo kimina ko ti mo nyana mai o de jolome ni na ga jena tike fembe bi ne kun tunale de ne afficher ka ne boka ne yira dien bela ka mobile kura sa ga dia ko la est-ce que la ka wabi ro da ko ka sanction yi Allahu akbar mobile côté mais ni mobile be bula be ti abi jo horonya de kuru ya fama ni willa mo me se ka wili inofe su kono kle kono sinayo ko ta yere bonya sinayo be mo bla ta fone kaso Allahu akbar ala ko danto ya sinayo ko na ka bonya be ka tamane no fa ta fonga ko yoro la nga bashi koro Allahu akbar wa daide afara ko nga fara mina asona ka ko flanena ja afole ko ka fara la ne ku bara ka fara la sinayo ko ne filin ko jalanka jugu kun tegere fo ka anya fo ka fara la ka jobala boss na wu to kuma de la ka mobile kura sanga dia mais surprise wora bi obna la kala ka plateau nga nyina sangono sina wu ka bon surprise wora baba la ka kula kurla essayer de dire mo ya climatiser ama do ma climat blaka ta fo nga so kono ka comme climatiser la mobile kono climati nga sola ka ta climat do nga sola ko mobile climatiser kono do so kono sumalina billahi sina yo ya kani Allahu akbar mais ne sambina ninga doko climni ngam imam fin roya Allahu akbar wallahi ko bo mobile climatiser la kata do so kono climatiser la teka ko ga be shiga climat ko ne fa be shiga climat ko sina yo da do nga sola Allahu akbar awo bombe wasolo yi alhamdulillah soni mina aw yele wala ya tanga soda yele nga so ngi so mi jo ninya mina sadina mina da yele ma wela ta filma ba ira dien bela d'accord ala ni sina yo asna wo sabu ala de ne ka jiri kenai ne ku jiri jala en wallahi che ni ku ne ku me la ni palanese karamo ko be ga dala mais sina ko to isa ki ko dabla o dabla bo mandini yi mo mina ko dabla sungolo abdul meninga sungolo musakai Allah silo abdul meninga selo musakai che mo tu ngata no si jongoro ngana ni ngana bo mi ka kini be bombi la d'accord cause karamo sna yo baba la gare to jiri jalayana ka ke jiri kene ben alache iba samama ko ziri please na be jiri jalayana ko karamo sna yo ko anya mangutu me baba la gare da anwon ta do je ya yesi sasa ne bora tamado la sasa Côte tamana sna yo de nga bieta kambla ta Côte nsila Côte mmago majo dien fin fouille la ko warbi se ka minya na bo ko sina yo ma nya na boni ati ni galon dala galon digala kafirdi ni mago majo wari la fin dola ko ne ya fa ka ma nya na bo wa ota dana ko karsa ni mago bi wari la kana to war ko do de ki mago saki tu ka tamana Allah ne ndama ngo ka ngo malo bana so no alle ku ngana fo o fa chemi wesna go ya ay mobile kofru fa malo ka tabla na so malo wusu ka kofru fa ka tabla na so ne jat ni wule rappel fu ka malo ne jat na wongo ube malo fle bitigi da jamalo na an ka so Allah sina wo do ke bo o mo ko suyo mo mi bolo ko mi na ni barka e quoi c'est vrai wa a hadima ya fine bene kanu
parce que kuma la i bɛ tugu karamɔgɔ dɔ kan ale kelen de b'i kanu a muso tigi fɛ a balimaw tigi fɛ mais ne ta kɛra fataw de ye sinago ye ne kanu a muso ye n kanu a balimaw ye n kanu ne bɛ don sinago ka bulonda fɛ dɔrɔn a denw de boli ka ne kunbɛn k'u ba nakɔ baba la wɛrɛ nana bon o ye fataw de ye quoi donc a ye dugawu de kɛ ala kana Mali ɲɛmɛrɛw don an ni ɲɔgɔn cɛ Mali ɲɛmɛrɛ bilenninw ka fara Mali ɲɛmɛrɛninw bɛ yen dɛ ɲɛmɛrɛ jɛman bɛ yen ɲɛmɛrɛ bilenman bɛ yen a jɛman bilenman ayiwa namu baba la wala dɔɔni dɛ ko Mali ɲɛmɛrɛ bilennin dɔ ye ne kɛlɛ de ko mun na ko ne taara ni solo de ye sinayo ka dɔnkili la Mali ɲɛmɛrɛ bilennin dɔ kɛ solo jumɛn zigiri solo ko mun na n taara n'a ye sinayo ka dɔnkili la ne ma taa ni solo ye sinayo ka dɔnkili la sinayo de ko solo i ka di n ye n b'i fɛ fo ni dan na n ka dɔnkili sumu kɛ i ni baba lagare a ka jɔ i ka kɛnɛ kan alhamdulillah bon solo fɛnɛ tora o kɛ solo o min kɛ o de digira Mali ɲɛmɛrɛ misɛnninw na ɲɛmɛrɛ bilenninw mais ɲɛmɛrɛ bilenninw de ye ta wala olu ye jɔn Mali ɲɛmɛrɛ bilennin bulu dɔn fo n'o fɔ an ye o ye zigidala juguw de awɔ o ye zigidala juguw de a ɲɛmɛrɛ jɛmanninw ye fɔlikɛla juguw ye fɔlikɛla juguw de a ɲɛmɛrɛ wala ɲɛmɛrɛ jɛmanw ye fɔlikɛla juguw ye olu de ye fɔli kɛ ɲɛmɛrɛ bilenninw kɔ fɔlikɛla jugu de bɛ fɔli kɛ dɔnkilidala jugu kɔ o la ni magara o ɲɛmɛrɛ bilennin dɔ i bɛ ɲɛmɛrɛ jɛman dɔ boli ka n'a jɔ ou bien ni ɲɛmɛrɛ bilennin magara la dɔrɔn i bɛ dɔ boli n'a kamasini ye n b'u bɛɛ jolo di yan an ka tɛmɛ Allah d'accord a bɛ dugawu kɛ ko ala kana ɲɛmɛrɛ bilenninw ani ɲɛmɛrɛ jɛmanninw ala kɔni o sa n'aw tɛ sa na fɛnɛ an b'u bɛɛ bila charbon na